Flebo, on y a moi. Alors, dans ces en amont de la semaine, an y'o de fɔ an ɲɛna dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ daɲɛ dɔ ta an bɛ min kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna nka a caman na daɲɛw de don min ni bɛn ni kelenya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sirakun na ni u bɛ sira kelen bɔ nin dɔgɔkun na an bɛna kuma min kan o de ye consolidation de la paix. Consolidation de la paix tubabukan don a bamanankan ye jumɛn ye ka se ka bɛn banba o bɛ kɛ waati jumɛn na ni gɛlɛyaw nana gɛlɛyaw donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furuguw nana o bɛɛ kɔfɛ an bɛ sigi ka kuma k'o ban an bɛ fɛɛrɛ jɔnjɔnw ɲini ka waleyaw kɛ waleya min b'a to furugu min nana gɛlɛya min nana o ɲɔgɔn kana segin ka kɛ bilen n'o y'a sɔrɔ aw y'a faamuya cogo wɛrɛ la walima ni kɔrɔ bɛ aw bolo consolidation de la paix la a y'o bila an ka nin video commentaire a k'an bɛɛ bɔ. Think peace.